Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma malion. Amba fo ka barkada abalma keni yaw denga do amara sila je chercheur. No ga soro awilla mo be en ligne puisque dongodo wanga page signalé donc ama ina fait aka partager aka afanga boyan. Et partage fanga boyan mena les révélations pa pele pau de kawiye. Mena révélation kawiye kabakodo aka bo aklima. Jamali ta kunfɛ mali bɛ kuma fɔ prévu ni dalu bala ko Niger présent n'o ye Bazoum ye ko Nigérien tɛ ko dunan de sigilen bɛ Niger présent na dunan de sigilen bɛ Niger kɛlen bɛ ka dunan de sigi u ka fanga kunna donc an bɛna an da don la ka décortiquer preuve à l'appui Niger kelen tɛ i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw fana ɲɛmɔgɔw bɛ yen CEDEAO kɔnɔna la olu fana ka nationalité ko problème be amena amanda do o fana la ko wala est-ce que vous voyez donc o de la ma fo ye ay partage fanga bunya aka ker bla groupe WhatsApp ou groupe Facebook ou a bla ni beka pour que am se ka do an analyse la rapidement o temelen o flana premier ministre Shogel Kokala Maiga Dinge ay min kalan ani ananan idéologie munu ye mɔgɔ min tara o idéologie défend no Abdoulaye Maïga n'a ye monnaie ni ay monnaie bɔ malien bɛɛ la ka malien bɛɛ kunna wolo o ka nali ko mardi do 14h an ka monnaie mun de kɛ an bɛna kana an da do o fana la ka o décortiquer donc an bɛna ni sujet fila de décortiquer aw ye sisan a balimakɛ ni aw denkɛ fɛ an bara sila jury chercheur donc aw yɛrɛ ɲɛ bɛ bon quand on date for bien le 25 septembre dimanche le 25 septembre donc ni to ka direct ga yɛrɛ bɛ hakili la jigi dimanche le 25 septembre quand on Chérifukɛ fo Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye Chérifukɛ sɔn fura la fura min n'a a kaɲi bana baden ma tension diabète furudimi rendimi kɔdimi a ka ca Chérifukɛ ka numéro ye 78 0303 n'i y'o wele ni Cheikh Tiami Aidara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lassana Kanɛ a ye partage teliya joona yanni n bɛ tila an ka foli la k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a ye baara min kɛ i bɛ k'a ka tagali la ka se bi ma a ma dogo Mali kɔnɔ a bɛ baara min na halisa Mali stabilité la an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka Cheikh mɛn an kɔrɔ a ka continuer dugawu la Malion ka Cheikh ka mugadamu fo no Abubakar Kamara a bɛ Kati a folen bɛ yan ka Sikaso Cheikh fo ka Cheikh Lassana Kanɛ ka Jawara fo n'a bɛ France donc o tɛmɛlen kɔ ka Segu autorité morale fo ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo kelen an bɛ wagati min kɔnɔna la Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ ka Segu Tunkara an ka foli b'a ye depuis les États-Unis ani Mali activiste kelen an bɛ bɛɛ fo donc an bɛna don an ka sujet kɔnɔ san tonton Ivan i ka foli bɛ a fɔ Espagne voilà donc an ɲɛ bɛ u bɛ ka signaler voilà ok donc malidenw a yɛrɛ ɲɛ b'a la kunun an ka premier ministre a taalen Nations Unies na a kɛra kabako ye a ye diɲɛ dabali ban a ye Afrique dabali ban a ye tubabuw dabali ban tɛgɛrɛ de fɔra a ye tɛgɛrɛ min ma deli ka fɔ mɔgɔ ye Assemblée générale la ka tɛgɛrɛ fɔ premier ministre ye faut pendant plus de 2 à 3 minutes tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ a ye Nations Unies na ne ma deli ka a kɛlen mɔgɔ ye fɔlɔ mɔgɔ ka tila discours la ka ovationner donc an ka kuma mina boli premier ministre ka kuma dɔw kan Mali autorité an bɛ kuma fɔ a preuve bɛ an bolo a dalilu bɛ an bolo an tɛ galonda mɔgɔ la an tɛ bi mɔgɔ kan an tɛ fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye o de senfɛ siralatigɛ la Mali wulila n'i y'a ta k'a lajɛ Mali wulilen an ka premier ministre wulilen k'a ka discours kɛ mun de nana kɛ a y'i damaga ko tuma caman ko Niger président bɛ bɔ ka Mali fanga dɔgɔya Niger président bɛ bɔ ka manamanakan fɔ a ma Niger président bɛ bɔ k'i da sago fɔ a ma n'o de ye Bazoum ye ko Bazoum mɛnna a b'i da sago fɔ Mali ma
a bɛ Mali dɔgɔya a bɛ kumakan kolon ta k'a ɲɛsin Mali ma an ka premier ministre ko pendant que a bɛ nin kuma kɛ ko Mali kun tɛ k'a jate Mali tɛ k'a répondre parce que Mali anw ka ci ka ca ale ma anw ɲɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ de la anw ɲɛ bɛ an ka terrorisme bɛ se ka ban cogo min na anw ɲɛ bɛ an ka jamana bɛ se ka développer cogo min na anw ɲɛ bɛ est-ce qu'il y'a faamu Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an bɛ se ka armement caman sɔrɔ wagati Niger saralen bɛ France fɛ a bilalen bɛ en mission commandée u ka président kan t'u ka peuple ma peuple nigérien ye peuple ɲɛnama ye donc Niger président bilalen bɛ Macron fɛ ka Mali ɲɛmɔgɔw dɔgɔya k'an ka autorités saboter k'an ka autorités ka u lagosi ka lagosi sugu bɛɛ ta k'a da u kan Mali kun tɛ ka u répondre donc Mali nana u répondre yɔrɔ jumɛn an ma ɲɛnama du kan koyi an ye kuma fitinin dɔrɔn de f'u ma premier ministre ko n'i y'a ye u kun bɛ ka nin temps bɛɛ ta Mali tɛ ka u répondre ko fila don ko n'i y'a ye Mali bɛ ka nin temps ta k'a tugu u répondre ko fila don a ko fɔlɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko an kana ɲina kɔrɔlenw an ka miiri kɔrɔlenw na ko kɔrɔlenw n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali ni Niger kun ka di Modibo Keita ninnu ka temps na Mali ni Niger kun ka di Mali population ni Niger population a bɛɛ kun ye jamana kelen hakilina kelen kuntilela kelen ko donc ko an kana ɲina kɔrɔlenw kɔ ko Mali kuntigi ta Bazoum fɛ ko ka sababu kɛ ko Niger population bonya b'a a yɔrɔ est-ce que vous voyez Niger population bonya bɛ a yɔrɔ en même temps kɔrɔlen min tɛmɛna Mali ni Niger cɛ Mali ma ɲina o kɔ en même temps ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali tɛ nɛni kɛ Mali tɛ dɔgɔyama kɛ Malien danbe tɛ nɛni ye Malien danbe tɛ dɔgɔyama ye surtout i jamana ɲɔgɔn wɛrɛ ma k'i jamana ɲɔgɔn wɛrɛ ka olu dɔgɔya ka olu lagosi ko Modibo Keita ma anw kalan o la Modibo Keita ka école min n'an y'a kɛ a ma an kalan an ka sigiɲɔgɔn dɔgɔya a ma an kalan an ka peuple dɔgɔya est-ce que vous voyez donc ko Niger ni Mali an ye relation ɲumanw kɛ ka tɛmɛ k'anw m'an miiri o la an m'an miiri kɔrɔlen na o ye fɔlɔ ye a ko ka Abdoulaye Maïga ko k'an kun tɛ ka Niger jaabi est-ce qu'il y'a faamu aspect dɔ la o ye aspect fɔlɔ ye aspect filanan a bɛ n'i da don mun de la o filanan k'an tɛ Niger jaabi mun na ko parce que ko dunan de sigilen bɛ Niger président la ko Niger président ko Nigérien yɛrɛ tɛ dunan u kɛlen bɛ ka dunan de ta k'a sigi Niger kunna ja anw bɛ ka nin bɛɛ kɛ anw bɛ ka dimi Bazoum kɔrɔ anw bɛ ka jalaki ja an nana faamu Abdoulaye Maïga de nana an ɲɛ yɛlɛ ko yanni an ka dimi an ka tigi bɔ yɔrɔ lajɛ fɔlɔ a tigi bɔra yɔrɔ jumɛn ko parce que ko peuple nigérien a ko peuple nigérien ko n'i y'a ta k'a lajɛ peuple nigérien o ti mɔgɔ dɔgɔya peuple nigérien bɛ peuple africain fɛ peuple nigérien bɛ peuple malien fɛ n balima o tɛ nkalon yɛrɛ o preuve bɛ anw bolo anw ni nigériens bɛ en contact anw ni Niger ressortissants bɛ en contact Assimi ko ka d'u ye u bɛ Assimi respecter u bɛ Assimi bonya o don na Niger manifestation min kɛra n'aw hakili b'a la Niger manifestation na Mali drapeau de tun b'u bolo u b'a la k'u bɛ Assimi soutenir k'u bɛ Assimi ka plainte soutenir a ye plainte min don ONU na k'u bɛ plainte soutenir Niger population bɔra k'o fɔ donc Mali ko k'ale tɛ se ka dimi Bazoum kɔrɔ parce que Nigérien yɛrɛ tɛ Nigérien yɛrɛ wolo tɛ Nigérien halala tɛ ko ni Nigérien yɛrɛ wolo don Nigérien yɛrɛ don a bɛ ka kuma min ta k'a fɔ Mali ma a t'a kuma ta k'a fɔ Mali ma parce que a ma miiri kɔrɔlen na a ɲinana min kɛra kunun ni hakili bɛ min kɛra kunun ka miiri kɔrɔlen na k'a dɔn peuple nigérien ni peuple malien k'a bɛɛ ye jamana kelen de ye tubabuw de nana ka n'an fara i b'a ye k'a fɔ ko Bazoum tɛ sɔn nin ma o de la a nana ni preuve ye disons o de la a bɔlen ka nin kuma fɔ anw yɛrɛ ye preuve dɔw ɲini k'an bolo da preuve dɔw kan an bɛna a preuve dɔw da aw tulo kan ja b'a kalama mɔgɔw tɛ min dɔn a y'a partager san 2020 Bazoum kɛtɔ ka fanga ta a b'a kalama o tun ye Bazoum ka candidature rejeté ka sababu kɛ ko Nigérien tɛ Bazoum ka candidature a kun rejetera ka sababu kɛ ko Nigérien tɛ an bɛna est-ce que i y'a faamu an bɛna a parti ni kala k'a mɛn u ka cour ko constate que la cour constate dire et juger que les certificats de nationalité numéro 19 SD et 140 85 datant du 11 juillet 1985
sont faux. Est-ce que vous voyez? En même temps, qu'on constate également que la photocopie légalisée sans numéro produite par Bazoum Mohamed est faux. Qu'on constate que la copie de l'extrait du journal supplétif du 5 juillet 1985 est fausse. Qu'on constate la nullité du certificat. Qu'on constate la nullité du certificat. Nié ou quoi cours de Kumakain. Ou quoi cours Niger cours de Kumakain ne Ninkera 2020 wakati ama kalam bamanangana. Ko cours e jatemineke. Ko Bazoum ye pièce de falsifié. C'est-à-dire, on m'a dit présent sous du mené. Présent mi me ayere ka document falsifié ka document yelema ka document yurugu. Présent mi mo ke est-ce que jamana kono obsega foka be lutte contre la corruption qu'elle a. Est-ce que jamana kono obsega foka be lutte contre la falsification des faux documents. Est-ce que obsega keleke pour faux et usage de faux. Présent mi reste qui tort. Anana papier mi présenté a papier chité tien kan, a papier chité charia kan. A papier ngana munene, papier namaralene, présent mi sigira namaraka, est-ce qu'on peut se gagner jamana kono? On va continuer. Otemelengo. Qu'on constate également que la photocopie légalisée sans numéro produite par Bazoum est faux. Déjà Bazoum y a ka photocopie ka o légalisé, est-ce qu'il y a famu? Déjà a o légalisé limge, ko numéro yere toka, numéro d'enregistrement au fenêtre toka. Kouro jatemna ko fenêtre tien. O temelen watuni. Kour ka kuma laba. Est-ce que vous voyez? Ko ale a daga ni élément flan k'ale a daga ko certificat de nationalité. Est-ce qu'il y a famu? Aya keto. K'ale a daga ko certificat de nationalité mi na certificat de nationalité mi na numéro est 118. Est-ce qu'il y a famu? Du 23 juin 1967. Est-ce que vous voyez? Ko au certificat, ko certificat colonedo, ko Bazoum la nationalité, ko tient te bi, tient te sini. En ma forêt, où est ka cour, ou ka kiriso ba, Niger cour de ko Bazoum. Est-ce qu'il y a famu? Ko certificat de nationalité, au mime abolo, ka certificat ko tient te bi, tient te sini, ko galonedo. Papier ngana munene do ko yurugu do ko Bazoum ma wolo Niger ko Nigérien halala te. On ni Nigérien halala ti mo mi on. Est-ce que Assimi o abaka temps perdu o tigi jabeli lawa. Surtout Assimi ma do peuple nigérien ba le fait. On ni mo e kuma do fo Assimi ma Nigérien te atli boro ma do. Est-ce que Assimi Kanga otigi jabi? Est-ce qu'on kanga otigi report? Est-ce qu'on kanga bara blaka motigi? Est-ce qu'on kanga chi blaka motigi lamewa? Nebe awinga. Sari an yera information do soro. Donc ko Bazoum ka woro la Tchad. Amega origine ne inesan. Donc ko Bazoum est-ce ya famu kaka bange kera Tchad ka la mona gao. Donc ka la mona Libye bebe ka itafo an on anta don a parachutera tchogo kana ira soro Niger. Est-ce que vous voyez? Donc Niger ga cour ou ga cour ga kuma lamana ku kele ngani be jatemene ay document fait produit a document chité tché. Est-ce qu'il y a famu ko donc ko Bazoum te Nigérien cour de a déclaré est-ce qu'il y a famu ou ka kiriso hein quand un papier colon nana mbora ka papier colon kala ayame ko cour a déclaré ko Bazoum te Nigérien bi Nigérien testini est-ce qu'il y a famu ko Nigérien te quand un papier munu nana ko au papier te a be papier langolo ne a be papier tugu barbar de a be papier falsifié le ne a be document nganamu nele. Donc ni papier ka siraye ni maïra siga retala Bazoum il n'est pas né au Niger. Bazoum sono na kungolo la Niger iba e kafo ma era sosolo kunte wili na kwa. Mais ni Bazoum era kele Nigérien aba donc à fo o est d'abord Nigérien d'origine te avec un Nigérien kada a kanstra jumena o de se ka ka fo de ma ko le processus de naturalisation sinon ni nationalité
Et charia mounouba ton nationalité be di jamana ma. Mena o charia damadon foye. Nationalité be di jamana de ma charia damadore là. Est-ce qu'il y a femme? Au nationalité, ni ba di jamana de ma, il y a deux conditions. Par exemple, il y a le principe de la nationalité. C'est-à-dire, on donne la nationalité de façon subjective. Au koro e mouné, Adamaden, il va bokolo tagala, a bora dugumina, a bora sigiyoro mina, a wolola yoro mina, a barajuru be yoro mina, il se ka nationalité di mɔgɔ o la, o tigi jagoya o be nationalité sɔrɔ parce que a wolola jamana de kɔnɔ. Est-ce y'a faamu? A wolola jamana kɔnɔ, o jamana joli de be bola la, i b'a sɔrɔ a fa o yo jamana kɔnɔ den, a ba o yo jamana kɔnɔ den. Est-ce y'a faamu? Il y a le lien du sang et le lien du territoire. Le lien du sang, joli tabe, ani sigiyoro o tabe. Est-ce que vous voyez? O nationalité critère folo ni nationalité be di Adamadema. Est-ce que vous voyez? Par exemple, ni nationalité be di ne Amara Silama, ne taka nogon, ne fa est malien, mba est malien. Est-ce qu'il y a famu? Ngolola Mali la. Donc Mali joli de bene la, o nationalité critère folo joli be, ngolola dugukolo mina o fene be. No temena. Pour que nous ayons critères remplis, pour que notre nationalité malienne soit supposée connaître aux critères remplis, pour que notre nationalité soit condition flana et mounée, avec fortement et l'objectivité. Est-ce que vous voyez? Avoir la nationalité en fonction des principes objectifs. Au mounée, nia takale si ça, au benani sira jume avec fortement que le processus de naturalisation. Le processus de naturalisation. Processus de naturalisation est mouné. Il va sur ma wolo jamana kono. E ma wolo jamana kono. I fa ma wolo jamana kono. Mais e nana sigi jamana la. I mena jamana la. Jamana in kanume ila. I be fega barake jamana ye. I be sur kata nationalité yine. Ore naturalisation. Donc Bazoum ta keleme naturalisation mais Nigérien yere te. Nigérien mi ka wolo la Niger. A mona Niger. A fa Nigérien, a ba Nigérien, ko o te tien. Ko on tere wa cour de a jabi boka bi wa cour de a jabi bo. Donc il y a la nationalité principe ta, ka nationalité critère fait ta. Est-ce que vous voyez? Bazoum me seka ke Nigérien condition kelemina o condition te dora ede esi ya famu o de naturalisation a naturaliser la de. Donc naturalisation korode, ça dit il ma wolo Niger. Il faut être Nigérien, il bat Nigérien, mais il n'en a sigi Niger. Est-ce que vous voyez? Il n'en a sigi. Il y a un jamana kadi à Kanumbila, il va faire toi un jamana là, il va faire baraka un jamana là. Nationalité c'est ka di ima pour que ka ira kini mbekele, mais est nationalité d'origine. Voilà. Bon, il va y avoir Bazoum kelente aux situations là. Est-ce que vous voyez? Bazoum te kelente aux situations là. Ala nga jamana kono président wera be aussi ne ra nga jamana kono an dafa dugu la antena mo tofo président wera be au critère kono Mali dafa dugu la ni atakale président wera be ni atakale abeka Mali droit abeka Mali menacé imana président takale ba donc ka fo a président yere abeka kuma jamana min to la o jamana den yere d'origine te no jamana den yere d'origine do o jamana don olu be africain fait o jamana don olu be jamana topoto o jamana don farafinaga do dakelen fait ka bo dakelen fait olu bo fait o jamana don me malien fait donc ni a o fana be ka kosugu do ta ka Mali segerere c'est que yenka yere de te nta tigi to fo mais aw be adon mo be bla Mali la ay ta tigi ka origine la est-ce que yenka yere do parce que farafin ça dit farafin yere d'origine, i boriga jamana la, i moniga jamana la. Asimi nunun be kele mina, saraka tala kele mejiye, ni ma ke asimi nunun fe kele kama. C'est que faso kanun te ila, c'est que ite farafina ka nyeta fe. Est-ce que vous voyez? C'est que iba e kafo, c'est que iba e kafo, ibina le bara minge, ibe ka pousse ka bla bara ou la. Do wala ko ngana trofo. Est-ce que vous voyez? Do ba fo ko ngana to non ngana sari anga to to is that déjà be ba do ne kame mi mo mais munante ka to fo comme premier ministre ma le to fo premier ministre Bazoum ne ta fo sinon président wona be ka bla Mali la bi
au président on va passer taïga la dron au président de la problème sera aga jamana kono a keleme jamana mi yemo a de la problème sera ko jamana est-ce qu'il y a ko den rete ko au papier te abulo donc mo chef d'état fa be ka bla Mali la bi a chef d'état a duna ne ka chana doule duna non nana kana ke jamana mi yemo ni ala ma jange mbalmo abe danteme wale kere parce que doulon olu be tabia min do olu be miri relation munu kan ga conserver relation munu kan ga respecter iba soro ale te miri ola iba soro o tale ka sera iba soro ale te baraka ni oye o tale kunglena e donc amo sujet bla flana e mune kan ga premier ministre benale no Abdoulaye Maïga ka bena mardi à partir de 14h à l'aéroport international Modibo Keita Senou. Donc, wole blale me malien bema. Amara fene kele mega wole blaga club de soutien ma. Aka groupe WhatsApp. Malien kele ngelen be de l'intérieur comme de l'extérieur. Anka bo iko kono kulu. Anga bo eskia fomu. On veut des millions de personnes, millions de kabo jama, millions de kabo laouta millions. Kata premier ministre kata kumbe. Shogel ga élève Shogel din kata akumbe kata abuyama segin kaye ay kuma mi fo kata ira kai senda Sunjata nunu senda nola ay senda babemba nunu senda nola ay senda Mali chefaru senda nola anga bo anga ta kumbe kata ira diemola ay chimi fo amaka kuma fo de ay aw malion ay aw nega kuma fo ay aw malion ay aw nega keleke ay aw africain ay aw nega kuma fo ay aw africain ay aw nega keleke anga bo kata a soutenir anga bo massivement moshi kana toso al nube mo fofode ni mi semie ni masega aéroport soro i jo strada la anato i ka tegere fo akun nambe bo ampe kanji anga bo ni asiminga gloki temina Maïga ka gloki ka kola ou bien drapeau ka ke ibolo ou bien anga tani slogan doye slogan munu ba ira e kuma munu fo par exemple à bas la France vive la coopération avec la Russie anga tani au fait nous au symbole nous au slogan nous kata kumbe kata akei kai akei mimbato aire kuma mi fo akana nimisala ay kuma mi fo akado ko kuma yen farafina de kuna wolo ay kuma mi fo diemo parce que ni image de mena ira diemo la donc à partir de là France ba fo ko nunu ko populaire na mbora ka tan kumbe ou ba fo ko popularité mi me ni gouvernement ina popularité mi me ni chef d'état nunu na popularité mi me est-ce qu'il y a famu ni dirigeant nunu na munu mega Mali mara wakati actuellement ka damne Assimi Shogel ka c'est les 5 colonels ou ba faut qu'on a nous déstabiliser et bien peuple fera ka bane sinon mogote nation donc mogoshi il faut une mobilisation générale ne fera be mi ni gouvernement fait a qui impliqué ni koina gouvernement ni yoro tigaga la ce gouvernement ma c'est-à-dire gouvernement ngani akay ke ampleur nationale c'est-à-dire mardi don comme 14h nali mais midi 30 gouvernement ngalaye nyinini ndo no ka soro absaka belabla parce que kadi bede kata me chama be baraw la surtout munu be service public ou la a kadi bede kata ton gouvernement ni bara kera midi parce que aba kumo ka bara jigi midi 30 kata ni kume o ye ka gouvernement c'est-à-dire o ye ka Mali yere Mali stabilité de sauver anta kata nunu kume dirigeant yere kamare ameka tu kume o ye kuma min fo anu na politique min bara ke pour que dien ka siran ou kana se ka gouvernement est déstabilisé pour que dien ka sira ou ka fo ko ni ko ben fanga déstabilisé dro ayebe ni peuple mbora ka nunu kumbere ni peuple kelen de be wuli ikama ka koko daila donc ka midi 30 ka mo blola o te dorede o be ka Mali deme de o ka état yere de deme mo munu be o ka olu yere de deme ou ka bara la fo de ka famu parce que ne a blanc publication là donc mes commentaires là non c'est comment on appelle c'est le travail du peuple c'est-à-dire peuple joda il faut que mobilisation ngake massive de bede ga se ga bo parce que ni mobilisation gouvernement era ka stabilité ben ni mobilisation c'est-à-dire un comment fort
esi y'a faamu il faut que an ka se kuma in conséquence kɔrɔ an ka se kuma in donni kɔrɔ donc jama bɛɛ ka bɔ ni mɔgɔw bɔra an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen a bɛ tubabuw de lasiran a b'u jatigɛ u b'a fɔ ko n'an ma fara ninnu na ni nin peuple bɔra an kama diɲɛ don o don o bɛ tubabuw ka intérêt bɛɛ menacer donc o de senfɛ ne kɔni bɛ laɲini kɛ gouvernement ma u ka lase Assimi ma a yɛrɛ ka nin ko in kɛ ampleur nationale parce que c'est historique kuma min fɔra bon c'est le gouvernement yɛrɛ fana ka survie bɛ nin de la parce que bɛɛ b'a dɔn an ye kuma min fɔ francophonie dɛsɛra de sinon o b'a tenter k'an déstabiliser u bɛ se ka dɛsɛ de sinon o b'a tenter donc il faut plus que jamais une mobilisation générale a ka dɔn ko Mali trembler la mardi don u ka jama million ye kɛnɛma a bɛ tubabuw tɔ jatigɛ est-ce que vous voyez donc ni kumakan damadɔni de tun bɛ n bolo k'a da o tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila juge chercheur salamu alaikum